Bon, an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min sini février kalo tile 24 ne ma fili ko CEDEAO kan ka sommet kɛ ne yɛrɛ bolo CEDEAO ka sommet t'anw ɲɛ sira la anw bɔra CEDEAO la non foyi tɛ s'anw ma i tɛ kulu min na o foyi tɛ s'i ma CEDEAO ka sini sommet anw ka sira t'a la an n'u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ sira mun na peut-être i da bɛna se olu ma n'o tɛ fɛn min kɔni ye sommet in ye an ka sira t'a la parce que CEDEAO tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ de kɛ juridiquement tun bɛ fɛ ka Mali piéger a tun bɛ fɛ ka AES piéger CEDEAO voulait que k'a fɔ k'a bɛ ci bila ka na officiellement mɔgɔ k'i ma k'a bɔra fɛn na e tila ka lettre ci o ma k'a fɔ ko o kan na donc o kɔrɔ a ye décision ta ça veut dire que c'est pas valable n'a tigilamɔgɔ nana k'e n'a fɔ donc il consent encore être membre de la CEDEAO et adamaden ko dugu ye lettre ci ma k'a bɔra i ka kulu la n'i bɛ sigi k'i bɛ yafa aw bɛ fɛ aw ka bɛn ɲini o tɛ baasi ye o aw dama mun b'a la aw tan ni fila a y'aw sigi a ka bɛn cadre la ka n'o proposer ye mais n'i y'u wele ka na o dɔgɔyama de ye o ye dɔgɔyama de ye o CEDEAO k'a fɔ ko wayi Nigéria président kɔrɔ in ka taa fɔ ko wayi i k'u fɛn ka na o kɔrɔ k'e yɛrɛ ma jɛnɛ k'an bɔra mais lettre de cira k'an bɔra an t'a la avec effet immédiat n'a fɔra ma avec effet immédiat aw dugu tan ni fila de bɛ taa sigi aw bɛ hakili jagabɔ kɛ bon n'u k'u t'a la a ye taa nin proposer ye o ka segin ka na mais ne tila k'u wele o kɔrɔ k'u b'a la et puis hali président in ka fɔ la a y'an ka décision minimiser. Moi, je ne suis pas d'accord avec lui. On est des États souverains. On a des chefs d'État souverains. On a une souveraineté. On doit respecter quoi. N'enko ante fait, mais n'emanga beaucoup c'est là où du temps duro. Kora ali bi ça va m'aboire là. Comment est du moment au de quoi. A kana foko du temps duro, a foko du temps fla. C'est là où du temps fla. En tala. AES tala. Parce que n'y a beaucoup de décisions na ni na jouer AES ka ali aka programme de développement chamanka. Parce que ni AES be ton là. Mafuma, avec mouvement là, avec association là qui sont, avec organisation là qui sont, qui ou à l'échelle internationale, ou bien fambé. Donc, n'a fera qu'on m'a bé, et bien CEDEAO là, CEDEAO a quoi est bloqué fin de semaine. Donc, avec un agent a fait un badin là. Donc, à fouiller, si nous sommet en tant concerné, nous t'es hakili Dakar n'a sur ou le tas si on de kuma kuna, au te bikoyo. CEDEAO est texte, depuis CEDEAO sigira, s'entend là-bas on a marché avec ses fouilles, t'as mis CEDEAO reconnaît. A bɛ fɛn ta a bɛ fɔ a ye de a b'a kɛ a kelen tɛ a kelen fɔ ye dɔrɔn depuis CEDEAO sigira CEDEAO ka protocole additionnel la y'a la bonne gouvernance o bonne gouvernance min bɛ yen a ye CEDEAO président ɲininka wala ka min kɛ CEDEAO ye sanction sigi Mali kan fo ONU yɛrɛ ye lettre ci CEDEAO ma ko non ko nin sanction in t'a la ONU mina anw tɛ ONU min ye dugu jan olu mun ɲɛmɔgɔw bɛ fan wɛrɛ fɛ bien que an bɛ ONU kɔnɔ mais CEDEAO ye Mali sanctionné galon kan fo ONU yɛrɛ ko non ko nin t'a kɔnɔ ça va tɛmɛ o kan i baden dugu alors que o tigilamɔgɔ bɛ tɛgɛrɛ fɔla mɔgɔ wɛrɛ ninnu kun tugun n'olu ye kojugu kɛ n'i ye dugu dɔ ye coup d'état kɛ u bɛ tɛgɛrɛ fɔ o kun Gabon bɛ cogo di i ye mɔgɔ kumalen o t'a la hali n'a sɔrɔ olu tɛ CEDEAO ko la i ye Guinée bɛ cogo di i ye comment dirais-je là Sénégal bɛ cogo di Alassane y'i jɔ ka leçon da anw ma tribune na bɛɛ na mais Macky Sall bɔra ka acte ta ka décret propre décret annulé pour la ka signer sur une campagne à quelques jours de l'ouverture de la campagne ka élection comme élection débrayée ka élection perturbée donc mara nous y'o féliciter donc on devait ta parce qu'on était français ko la tu sais français kana yɛrɛ sɛgɛn fɛn min ko b'a kɔnɔ a k'a kɔrɔbɔ sini a bɛ ka décision ba saba de bɛ ta sini fɔlɔ ye mun ye k'anw na nata u b'o ta sini filanan ye mun ye ka mankan don an ni ɲɔgɔn cɛ sabanan ye mun ye n'an ma sɔn nin bɛɛ ma ka intervention préparer non u bɛ intervention préparer bon n'u y'o préparer u bɛ k'a fɔ k'u bɛ taa baara kɛ ni min ye o de ye anw yɛrɛ ka laɲini c'est vrai la légion française ka légion ka CEDEAO tenue don u la u bɛna CEDEAO de tenue don France ka légion na olu kana k'u bɛ intervenir o de y'anw ka laɲini yɛrɛ baden à peu près maintenant moins d'un bataillon à tes bataillon kelen bɔ parce que c'est 300 ou 400 éléments a man ca kosɛbɛ mais u taara avec 150 blindés légers 150 o de b'u bolo ka taa donc ça c'est juste pour appuyer mais u kana an b'u kɔnɔ si a tɛ kɛ français kolon dɔ ma France daji ka France gosi k'a yira ko France tɛ fɛn dɔ i b'a kalama k'an tɛ lafiya kɛlɛ tɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɛlɛ min bɛ kɛ Afrique kɔnɔna de la
ni kɛlɛ kɛra an fɛ wa kɛlɛ tɛ kɛ dɔwɛrɛ kɛlɛ bɛ kɛ faransi yɛrɛ ka précaré o kɔnɔna de la faransi entreprise ka ca yɔrɔ min na an bɛ kɛlɛ kɛ yen faransi de ka investissement bɛ yan an ka foyi t'a la kana ɲini k'a fɔ il y a 6 millions de maliens à l'extérieur donc n'i ye mali kɛlɛ a b'i kunna ko malien bɛ kɔfɛ yɛrɛ n'o y'i kɛlɛ gansan o ka ca ni malien bɛ kɔnɔna yɛrɛ la malien bɛ kɔfɛ o ye maa 6 maa 10 kɔ bɛ kɔnɔna la o bɛ cogo min na burukina bɛ ten o bɛ cogo min na niger bɛ ten donc i b'a a b'i kunna faransi ka fara n'a k'an to yen faransi ɲɛmɔgɔ ka fara n'a fɛn min ye anw ni faransi ka coopération ye ɲɛ foyi t'a la ka Macron to yen musala t'a la quoi faransi k'i sen bɔ an ka fɛn bɛɛ la c'est pour ça ka représentant bila ka taa Alassane fɛ yen voir aussi le nouveau schéma de dispositif des militaires français en Afrique ko ka taa schéma kura di mais nin bɛɛ ye parce que dugu dɔ de consensus ta ka mankan kɛ n'o tɛ faransi kun t'a yɛlɛma wa mais a kun b'a renforcer de parce que faransi y'a tɔ kɛ Afrique yɛrɛ dugukolo a se t'ale ye mais a bɛ taa sous-traiter Union européenne na takuba ninnu bɛɛ y'o de ye n bɛna intervention k'aw fɛ yen ni n dɛsɛra n bɛ taa wari minɛ Union européenne na ka na u k'an appuyer ka na depuis Union européenne y'i sen bɔ la depuis Qatar bɛɛ y'i sen bɔ wari la faransi bɛ cogo di a tɛ palon na dugu min na an bɛ nata ninnu na quoi bɛrɛ t'u n'an cɛ quoi bɛrɛ tɛ faransi yɛrɛ n'anw cɛ walayi bɛrɛ tɛ faransi n'anw cɛ faransi yɛrɛ an bɛ cogo min na faransi fɛnɛ bɛ tɛmɛ États-Unis bolo faransi yɛrɛ fɛnɛ ka politique fɛnɛ dennen don États-Unis na wa faransi yɛrɛ fɛnɛ bɛ agent secret ta k'u bila an kɔnɔ cogo min na k'u k'an ka ministre k'u k'an ka président ye Macron yɛrɛ fɛnɛ États-Unis fɛnɛ ka agent de renseignement de agent secret de donc bɛɛ b'o kalama ye k'a fɔ ko Macron bɛ contrat hali faransi contrat ba bɛɛ bɛ ta ka di Amérique de ma a contrat ba entreprise française yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ min na n'u bɛ nafa bɔ a la Macron b'a ta k'a di Amérique de ma mɔgɔw ka taa lajɛ donc bi faransi bɛ ka jɔrɔ min na o ye Air France dɔrɔn de c'est que anw bɔlen CEDEAO la nafaba fɔlɔ a bɛ jouer dugu fɔlɔ min o ye faransi de parce que faransi b'a ka recette bɛɛ bɔ Afrique de n bɛ misali d'i ma faransi a ka fɛn min a ka kirino bɛ yan Mali ye 7 sur 7 de Burkina ye 4 sur 7 Niger ye 5 sur 7 espace min bɛ yen n'i ko bi k'i bɛ taa dugu tɔw la Côte d'Ivoire ni dugu tɔw la i bɛ tɛmɛ ni Mali espace de ça fait CEDEAO dugu ni ɲɔgɔn cɛ tɛmɛ sira foyi tɛ yen ni Mali sanfɛla tɛ ni Mali ni fɛn sanfɛla tɛ donc i bɛna ye k'a fɔ kuma nɔgɔma ye min ye k'a f'i ɲɛna dɔrɔn ka na taa yɔrɔ jan yɛrɛ faransi de bɛ perdre Air France ka vol a bɛ 51 millions de sɔrɔ Air France ka excédent gansan bagaji gansan a bɛ min sɔrɔ a ka bagaji la a bɛ 12 millions bɔ Air France kuma la a bɛ 12 millions kuma la a bɛ jigin o jukɔrɔ mais kuma la a bɛ t'o la Air France ka classe business gansan 2 millions 500 o multiplié par combien Air France ka classe économique ta i ko lajɛ Air France ka classe ordinaire tɔ ta i ko lajɛ ka bɔ faransi ka na Mali la o wari ka ca ka bɔ faransi ka taa États-Unis tellement que billet ka gɛlɛn donc an bɛ mun de ɲini na perte b'a la an ka segin an ka lajɛ a bɛ faransi de kan ni perte b'a la a bɛ faransi de kan ka an to CEDEAO la faransi entreprise bɛ joli sara Mali la yan u bɛ joli sara Burkina u bɛ joli sara Niger wa n'an ka ressources fɛn fɛn bɛ yen u ye premier de fo n'u t'a fɛ n'u t'a fɛ an bɛ se ka sous-traiter mɔgɔ wɛrɛ ma mais ni faransi entreprise bɔra fɛn fɛn nɔfɛ accord coloniaux la i b'a ta k'a d'a ma an jɔ an bɛ se k'an si kɛ nin jɔnya juru la a b'aw jɔ ko CFA yɛrɛ tɛ wari ni CFA ye wari ka bɔ yan ka taa Congo ou bien ka bɔ yan ka taa Gabon n'i bɛ CFA wɛrɛ falen de yan Mali fara Afrique de l'Ouest an ka CFA tɛ dun Gabon i b'o faamu cogo di o ma wari kɔrɔ ye di donc an kana taa ni kuma façon dɔ ye dugu minnu n'a bɛ n'o ka jɔnya kɛ u ka t'u ka jɔnya kɛ sini sommet an concerné tɛ wa an tɛ hakilina d'a kan wa u bɛ ka taa sigi an tɔgɔ la kuma min na u kana kɔrɔbɔ u bɛ décision fɛn fɛn ta c'est ligne non avenue ça ne nous engage pas. Bon an y'a mɛn k'a fɔ ko u bɛna sanction wuli ka bɔ Niger kan parce que n'i y'a ta k'a lajɛ coup d'état kɛlen jamana 3 ninnu kɔnɔna la Niger ka sanction a fanga bonyana ka tɛmɛ jamana 2 kan n'o ye Mali ni Burkina ye ko u bɛna fɛn wuli ka bɔ Niger kan ko est ce que k'o tɛna kɛ sababu ye an ka mɔgɔw ka sɔn ka segin u kɔ ka na CEDEAO la wa. N'i ye an yɛrɛ bɔlen CEDEAO la ala ni Niger ka situation n'i ye Burkina ni Mali ka décision ta k'a lajɛ parce que u ye min ta k'a da Niger kan a kun bɛna kɛ Niger bɛna kɛ i n'a fɔ banabagatɔ bɛ kɛnɛbagatɔ fila cɛ la donc pour ka Niger yɛrɛ soigner ka Niger yɛrɛ furakɛ o de y'a kɛ an yɛrɛ ka bɔli toliyara Mali ni Burkina ka bɔli toliyara parce que Niger kun tɛ se ka mois de février in tɛmɛ tugun sanction juguyara ma kun tɛ se k'a tɛmɛ bon n'i dun bɛ AES la i b'a ye k'a fɔ ni AES article ta k'a lajɛ ɲɔgɔnlɛn b'a kɔnɔ surtout volet 10 ale ni 11 n'i y'o ta k'a lajɛ article 10 ni 11 olu ta k'a lajɛ AES dugu bɛ don ɲɔgɔn ma jigiya la
AES bɛ fond fara ɲɔgɔn kan mais ni Niger yɛrɛ ka fond yɛrɛ mun a ka fond de souveraineté yɛrɛ bloqué ça va adamadenya Niger yɛrɛ bɛ se ka balo ni min hali ka salaire kɛ ni min ye o yɛrɛ tigɛlen do fɔlɔ kuma tɛ ka taa wari wɛrɛ di dugu wɛrɛ ma k'u ka fara ɲɔgɔn kan ko dɔ la i b'o ye cogo di o waati kelen y'a sɔrɔ faransiya kɔntati minnu bɛ Niger cache d'armes bɛ fan bɛɛ français ka mɔgɔw bɛ fan min na u kɛlen bɛ ka marifaw ni fɛnw dogo u b'a la ka attaque wuli Niger kɔnɔ u b'a la ka Niger yɛrɛ attaquer à l'intérieur donc a bɛ fɛ an ka taa cogo di mais CEDEAO ma kuma o la cache d'armes découverte kɛra Niger ye CEDEAO kumanen k'a fɔ France e min y'anw ka partenaire b'an ka jamana c'est ko président de tɛ CEDEAO kɔnɔ président t'a kɔnɔ président de t'a kɔnɔ en tant que Macky Sall ni Alassane ninnu bɛ CEDEAO la CEDEAO tɛ kɛ foyi ye tiɲɛ kɔnɔ CEDEAO tɛ kɛ foyi ye wa hali bi mɔgɔw bɛ bɔ CEDEAO de la ka taa fɛ i miiri CEDEAO laban bɛ tila ka dugu ni ɲɔgɔn cɛ parce que nin tɛ i k'a lajɛ a bɛ Faransi min kɔ Faransi ka marifa suɲɛliw bɛ ka taa yɔrɔ mais nin diyagoya ne ko dugu ne ko Faransi indépendance tɛ Faransi bolo mɔgɔ bɛ se ka balo mɔgɔ la flagrant comme ça suɲɛli kɛnɛ kan ta et k'i baden dugu yɛrɛ kelen bɛ k'o tigilamɔgɔ k'i minɛ k'i d'o ma ni jɔnya bɛnnen don CEDEAO dugu ma a ma bɛn AES dugu ma donc anw bɛ bɔ a la dɔwɛrɛ tɛ koyi CEDEAO tɛ dugu wɛrɛ koyi mɔgɔ wɛrɛ tɛ koyi CEDEAO ye Alassane ni Macky Sall ni Bouna Tinubu de les trois présidents mal élus ni dugu saba dɔrɔn de sinon CEDEAO yɛrɛ dugu tɔw sen t'a la CEDEAO dugu tɔw bɛ yen i y'olu da ye kuma la olu tɛ kuma la o parce que a binna a wulila o a ka bɛɛ kan ka olu ma nin dugu damadɔ de ka diɲɛlatigɛ dalen don Faransi la wa a dun bɛ u bɛ faranw na diyagoya de don hali musalaha t'a la voilà. Ayiwa an bɛ taga Niger an y'a mɛn k'a fɔ ko Niger ko ko olu ka carburant bɔli daminɛ ko fɛn min AES dugu ye k'u bɛna a feere anw ma da duman na an yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ ko essence litre k'u ko k'u bɛna o feere an ma 250 k'u bɛna essence litre feere Mali ma o la yala i bɛ se ka mun fɔ nin ko in na maa caman bɛ k'a fɔ ko est-ce que déjà ko AES ko a coopération ko a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko est-ce que a tɛ ka na ni nafa caman ye wa. Mali yɛrɛ bɛ min di CEDEAO ma san kɔnɔ c'est plus de 200 milliards. 200 milliards. Awɔ taxe ça veut dire Mali ta les tarifs extérieurs communs ninnu ni u ka prélèvement communautaire la min ni min bɛ ta ça fait n'a y'a sɔrɔ i ni minɛn bɛ dans l'espace CEDEAO an bɛ jɛ wari min na ani ni minɛn bɔra dugu wɛrɛ la ka na an ka douaniw bɛ traitement min kɛ an bɛ min ta ka di CEDEAO ma CEDEAO de kan ka hinɛ o la an bɛ min di CEDEAO ma bɛ 200 milliards. O n'a ta o ta o CEDEAO kelen ka fond bɛ ta ni kungo binna quoi mais bandits armés nana bin anw kan yan 94 et 2014 kana Mali attaqué par les bandits armés par les terroristes appuyés par la France CEDEAO ko k'a bɛ force natane bila ka na fo bi o ma CEDEAO sigi nafa jumɛn de bɛ na k'a la donc i ye kuma min fɔ intégration économique nafa jumɛn b'a la ne nin tɛ Niger ko k'a bɛ carburant di AES de kɔnɔ Mali tɛ dɛ AES kɔnɔ 230 francs 230 francs an bɛ carburant ta litre la ka bɔ kɔfɛ ka na joli anw ye faveur jumɛn sɔrɔ fɛn ka fɛn Côte port traitement na an ye mun nafa sɔrɔ bénéficier Sénégal port traitement na alors que Sénégal min filɛ nin c'est vrai n'an bɔra CEDEAO la n ko lafiya dannen don Sénégal yɛrɛ dafɛ dugu bɛɛ port b'a bɛɛ la n'a bɔra Mali dɔrɔn donc Sénégal ka kɔgɔji bɛ kɛ wuluwuluji de y'a bolo m'a dɔn n'i y'a faamuya c'est que dugu caman bɛ CEDEAO kɔnɔna la Français kelen bɛ ka taa min dugu minnu minɛ u bɛɛ bɛ balo AES dugu de la o de y'a kɛ an y'a mɛn sini sommet la k'u kelen bɛ ka politicien dɔw wele k'u kelen bɛ ka politicien dɔw wele o de ka président wele comme prévu y'a dɔn président tɛ taa u mago bɛ mun na u bɛ fɛ ka mɔgɔ bɛ ka au moins n'an ma sɔrɔ ka crise u bɛ crise politique créer fo bi ne bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna Mali classe politique foyi tɛ yen ko nafa bɛ min na min ma sɔn transition ye Mali classe politique foyi tɛ yen min ye jamana mara sɔgɔmada kelen ka jamana mara sɔgɔmada kelen ko consensus b'u la k'olu ma transition in soutenir Mali parti politique ba ye jɔn ye URD tɛ yan URD bɛ ka transition soutenir Mali parti politique ba ye jɔn ye RPM tɛ wa ne ko i bɛ ka yɛrɛ ka parti ala ka hinɛ la RPM bɛ CNT kɔnɔ Mali politique ba ye jɔn ye o ye Adema ye Adema est premier vice-président CNT kɔnɔ an ni Adema premier vice-président de Bouadjili ɲɔgɔn fɛ ka taa Kidali ɲɔgɔn fɛ an n'olu taara Kidali ɲɔgɔn fɛ donc i bɛna classe politique jumɛn ta CEDEAO bɛ se ka jumɛn ta indicateur la k'a fɔ yɔrɔ mɔgɔ bɛ classe n'i y'a mɛn ko parti ka bon parti ka dɔgɔ élu de b'a kɛ o élu de b'a kɛ o non n k'an bɛ parti ɲɛnamaw de ma
mais k'a fɔ k'i bɛ parti kuntanu fara ɲɔgɔn kan des partis créés par des voyous olu ka fara ɲɔgɔn kan wari ɲininiw ni u bɛ fɛn ni bɛɛ la u ka parti ni dan ye u yɛrɛ dɔrɔn de jɔn bɛ se ka taa CEDEAO ka kɛnɛ kan ni politicien bolilen ninnu tɛ sini a y'a lajɛ n'a ye politicien sɔrɔ ni fɛn bɔra Mali la ka taa a ka si kɔnɔ i tɛ se ka taa k'i bɛ ɲɛ don Asimi ɲɛ la bilahi wa Asimi tɛ maliyɛnw ka da Asimi na cɛ o cɛ y'i sen bɔ Mali kɔrɔ k'i sen da CEDEAO kɛnɛ kan o y'i ka maliyɛnya banni walayi i bɛ dan ye o ka parti cilen politicien minnu bɛ yan olu bɛɛ ni Asimi bɛ ɲɔgɔn fɛ politicien kɔrɔ fara kura kan a bɛ mɔgɔ minnu wele dɛ u ka bandi minnu ni terroriste bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni bɔkara kalama n'u kun kelen ka parti politique birifini ta k'a biru yɛrɛ la olu de bɛ se ka taa olu dun bɛ kɔfɛ déjà olu tɛ maliyɛn yɛrɛ ka kɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ taa kuma Azawadi tɔgɔ la maliyɛn politicien minnu taa kuma Azawadi tɔgɔ la o kelen olu ka taa yɛrɛ o tɛ foyi tiɲɛ anw ye sini a y'a la yɛrɛ n ma dugu wɛrɛ fɔ dɛ Mali i tɛ politicien kelen sɔrɔ min bɛ bɔ kana kɔrɔbɔ n'o kana kɔrɔbɔ maliyɛn ka Mali kanu ma se o ma i ɲɛ bɛ minnu n'a ka boli ka t'i sigi dafɛ duguw la a y'a lajɛ a bɛɛ Mali terrorisme bɛɛ ninnu de tun b'a bɛɛ kɔfɛ c'est la raison pour laquelle n'olu taara terroriste ka parrain n'o ye CEDEAO o kɛnɛ kan o tɛ foyi tiɲɛ anw ye a bɛɛ n'i ye n'a fɔra ma ko politicien taara dɔrɔn minnu sigilen bɛ kɔfɛ déjà u dɔnnen don u ka parti b'a la ka ci jamana kɔnɔ yan u ka parti b'a la ka dissous n'a bɔra olu la e tɛ politicien sɛbɛlama foyi sɔrɔ min bɛ taa CEDEAO ka kɛnɛ kan CEDEAO yɛrɛ y'o tigi wele ni kuma jumɛn critère jumɛn mɔgɔw bɛ nin kuma min yɛrɛ fɔ officiellement CEDEAO ye mɔgɔw de wele minnu ye déstabilisateurs ye politiquement CEDEAO bɛ se ka jɔn wele Mali kɔnɔ jɔn cadre jumɛn kɔnɔ c'est que souvent kuma dɔw bɛ na kuma la ne bɛ Cheikh Daniel ninnu na mais n bɛ n yɛrɛ ɲininka quoi est ce que b'a kalama ko ninnu de tun ye farafinna journaliste baw ye i bɛ ninnu lajɛ ko Cheikh Daniel de tun bɛ reportage baw kɛ quoi Mali kɔnɔ ko ouais ko ASI politicien opposant dɔw sera n'a ye nin fɔ a bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko kuma kalamaba don donc des gens qui sont absents ici pendant plus de 6 mois u taara a mɛnna u k'a fɔ dɔrɔn k'u kɛkɛrɛw k'u minɛ ko nkalon don u bɛ kuma bɛɛ fɔ fo k'a fɔ ko transition fanga ko justice wulila ko fanga min kama ko nkalon u k'a sɔrɔ dɔrɔn u ye min kɛ a dɔnnen don déclaration bɛɛ bɛ ka kɛ jamana kɔfɛ wa déclaration bɛɛ bɛ kɛ jamana kɔfɛ donc i bɛna dɔn nin na ko CEDEAO ye déstabilisateur de CEDEAO dabɔra binni de kama sinon e bɛ se ka taa cogo di mɔgɔ minnu bɛ bolila kɔfɛ déjà i bɛ t'olu ta k'olu bɛ taa jamana représenter c'est pour créer des chaos i bɛna dɔn nin na ko CEDEAO tɛ foyi dɔn maa minnu bɛ jamana yɛrɛ kɔfɛ u bolilen don u ye jamana janfa u ye jamana wariw ta u ye fɛnw ta u yɛrɛ il peut même pas jouer il ne peut même pas se jouer de leurs droits civiques mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ hali n'u bɛ se ka voter parce que u kan ka kɛ kasoladen de u kan ka taa kaso de la Nigéria chef d'état major yɛrɛ min ko daba kuma fɔ k'u bɛna intervention kɛ kɔsa in na ale yɛrɛ bɛ ka jo di AES jamana kan ale yɛrɛ ko olu bɛ fɛ ka arme dɔw san ko faransi ni fɛnw kɛlen ko k'o bloquer mais ale yɛrɛ bɔra k'a fɔ ale Nigéria kelen ma 150 drone minɛ yan 150 drone destinés au Sahel 150 drone kana k'u bɛ bɔ Nigéria ka taa Sahel kɔnɔ ka taa di terroristes ma parce que terroristes y'a fɔ ko drone de b'a la k'olu sɛgɛn Nigéria ma 150 drone intercepté ka port la jɔn ka drone don Nigéria b'a dɔn mɔgɔ min ka drone don n ko Nigéria ka b'o fara ka armée kan k'ale yɛrɛ bɛ kɛlɛ la yanni ka k'i bɛ taa nin di terroristes ma Nigéria yɛrɛ y'a minɛ ka faga c'est pour cela u ye Nigéria ka minɛnw sanni bloqué parce que u y'a yira Nigéria ko Nigéria kun ka kuma in diviser Nigéria douanier 150 drone intercepté a ka port la avec des émetteurs aussi émetteur misɛnninw caman b'a bolo ani récepteurs u b'a bolo u bɛ ka taa di terroristes ma u b'u degi fɛnw na jɔn bɛ formation kun kan an taara kan min bombardé o don fɛn kɔnɔna la fɛn Nara mara in kɔnɔna la armée bɔra ka taa kan min gosi kan d'entraînement gosi jɔn de tun bɛ ka mɔgɔw entraîner kan d'entraînement terroristes ka kan d'entraînement an bɔra ka a bɛɛ faga plus de 40 personnes k'a bɛɛ kɛ su ye donc CEDEAO k'a dɔn o na ça fait CEDEAO ko banna quoi CEDEAO ko de banna pepe an bɛ taa ni coopération bilatérale de ye quoi k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an dama entre État CEDEAO ko banna sini sommet n'a y'u jɔ ka tile 3 k'a la c'est fini. ayiwa Bunbabali an ka bi baabu a sera kuncɛyɔrɔ la bi ta kun tɛ sigi janba ye an y'a kɔnɔ ka se ma walasa sommet min kan ka kɛ sini CEDEAO fɛ i ka kunnafoniya di maliyɛnw ma sabula journaliste dɔw kun ko politicien dɔw bɛna y'a kɛnɛ kan n'o ye AES politiciens ye AES politiciens tɛ sisan i y'a walawala kuma kun tɛ kuma la i bɛ se ka mun de fɔ k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ko AES politicien tɛ Cheikh Daniel ka communication de don k'a yɛrɛ k'a fɔ ko la classe politique n'est pas d'accord avec les États de Sahel et les États de l'AES c'est pas vrai c'est pas vrai n'a ye nin fɔ bɛɛ b'a ta nɔfɛ e ye politicien dɔw politicien foyi minnu bolilen ka taa kɔfɛ olu kelenw de don sinon politicien foyi tɛ yen min b'a yɛrɛ kalama ko ni
transition tɛ ɲɔgɔn fɛ i ma se ka min kɛ transition y'a kɛ min gɛrɛ i ma transition y'a kɛ i ma courage min sɔrɔ transition sera ka courage sɔrɔ i ma se ka tiɲɛ min fɔ transition y'a tiɲɛ fɔ i ma risque min ta ka jamanadenw ka intérêt défend transition fanga y'a ta k'a défend wa sini sommet a résultat o a fɛn o a conclusion a recommandation ça nous engage pas pour l'AES c'est nul et non aveni anw hakili to da ninnu ye diversion di k'an na sumaya dɔrɔn k'a don ta bɔta donc mais min fɔ Nigeria président kɔrɔ in ye a kana anw wele tun k'a fɔ ko CEDEAO dugu 15 a k'an bonya quoi a k'an bonya quoi don min anw bɛ sanctionner illégalement ale tun bɛ balo le a ka kuma digira na mun na basabula a man ka décision de reconnaître anw ye bɔli min kɛ ale ma ale ko CEDEAO dugu 15 CEDEAO dugu 15 ye dɔgɔyama de ye CEDEAO dugu 12 ale b'a fɔ ten de CEDEAO dugu 12 parce que don min na anw bɛ tɔɲɔ ale tun bɛ min ale ko sanction fɛn fɛn taara ko nin si tɛ CEDEAO kɔnɔna la k'olu dugu olu mɔgɔ wɔɔrɔ de ye CEDEAO créé olu mɔgɔ wɔɔrɔ de ye CEDEAO créé ok o ye tiɲɛ o mɔgɔ wɔɔrɔ y'a créé ni hakilina min ye o hakilina sɔsɔra e bɛ balolen a mɔgɔ 5 bɛɛ sara e kelen de bɛ balolen e ma se k'a fɔ non a bɛ ka bin dugu ninnu ka t'u nɔfɛ f'olu dugu bɔlen kɔ a la kuma bɛɛ fɔ ko wa ko olu ka segin ka na et puis i ma fɔ ko ka segin ka na yɛrɛ ko wa ko dugu 15 k'u ka dugu 15 wele i b'a fɔ de ko dugu 12 in ka segin ka taa dugu 3 in nɔfɛ o de ye kuma fɔcogo ye ça c'est la bonne expression mais ko dugu 15 o kɔrɔ ko Assimi ninnu ma bon alors que Musa Traoré bɛ taa Mali ta ka don CEDEAO la don min na Musa y'i sara jɔn na ale président ale Nigeria président min ale général min bɛ ka kuma n ko sɔrɔsi n ko pucci juntiw de ye CEDEAO yɛrɛ créé u yɛrɛ b'a fɔ cogo comme c'est leur jargon c'est leur appellation u yɛrɛ ɲuman na ko juntiw o juntiw de ye CEDEAO yɛrɛ créé u bɛ ka dugu engagé don min na est ce que u ye référendum kɛ yan est ce que y a une loi ou une assemblée doit faire avec ko amna do CEDEAO amna espace do créer en ɲɔgɔn cɛ non n'an me boire la fenêtre on n'a pas besoin ka fɔ k'an t'a fɔ ko ka constitution ou ka référendum dɔ kɛ on n'a pas besoin de ça k'a fɔ président ɲɛna ko désolé an bɛ tɔɲɔ don min na ale tun bɛ min donc nous bɛɛ ye moyen de ye ka pression k'an kan k'a fɔ dɔrɔn Mali ka continuer et fait AEC ka continuer ka baara ɲuman in fɛ AEC ka nin baara in c'est très très salutaire sini décision foyi t'a la siège ye kuma min fɔ c'est pas vérifié politiciens minnu bɛ yen déjà politiciens tɛ a b'a fɔ de ko maa bolilenw minnu bolilen don o tɛ Mali kɔnɔ olu de b'u to dugu wɛrɛ la ka taa k'u ta kuma parti yɛrɛ b'u bolo wa parti yɛrɛ de b'u bolo wa u kaburuw bɛ yen parti t'u bolo n'u k'u n'a fɔra ko kɛ ministre ye wa k'u ma sɔn olu de bɛ président neni sufɛ sɔgɔmada fɛ ka taa nasɔngɔ minɛ a la mais an b'u dɔn u ka sɔrɔ kɛ u ka cidenw kun bɛ na k'an to an bɛ politique la waati min na k'an t'u kɛrɛfɛ an de tun bɛ dayɛlɛ u ka cidenw bɛ don ne b'u dɔn fo k'a faga cɛ bɔra ka neni kɛ n tɛna a tigi tɔgɔ fɔ ka neni kɛ 20 heures 20 ani mɔgɔ min taara wari minɛ o tigi kulo bɛ nin na 22 heures waati ka na 4,500,000 fana donna sayi kɔnɔ k'a d'a ma o 4,500,000 a y'o de bila ka taa da ka parti mɔgɔw ma k'u bɛ conférence régionale la o 4,500,000 a y'a bila ka taa ne de y'a fɔ a tɛ se ka sɔsɔli kɛ o mɔgɔ min taara wari minɛ fɛnɛ a tigi bɛ transition kɔnɔ a tigi bɛ transition kɔnɔ u tun bɛ nin ko neni kun ye bɛnkan de neni kun ju tɛ dɔwɛrɛ foyi ale yɛrɛ b'a fɔ kuma bɛɛ ko opposition kun bɛ 1,100,000 ani 55,000 de ta à l'époque yanni chef de file de l'opposition statut ka créé o don opposition kun bɛ 1,100,000 de ta a tigilamɔgɔ kelen dɔrɔn kun bɛ opposition na parti dɔ bɛ yen o tigi ko k'a bɛ don opposition na assemblée couloir kɔnɔ a y'o kuru a ɲɛ la k'o tɛ don opposition na bilahi k'a bu a ɲɛ la o ko mais ko n bɛ don opposition na k'o tɛ don parce que ale kelen dɔrɔn de kun ye opposant o waati a kelen bɛ warinin ta il n'a jamais défendu le pays et c'est pas kalama gratuitement a tun bɛ 1,100,000 dɔɔnin kɔni kun don o don danga ma ne ma fili 1,100,000 dɔɔnin de kun o de kun bɛ di opposition ma a kelen de kun b'a la a kelen de kun b'a wari ta k'o fara ka salaire kan wa ko mɔgɔ dɔ ka bɛ don opposition kɔnɔ ko tɛ don a ye cɛ kɔ cɛ c'est un député k'a kɔ cɛ couloir kɔnɔ k'i ka kan k'a bugɔ ka tɛ don opposition na u bɛ neni kɛ wula fɛ tuma k'i den ka taa wari minɛ ils n'ont jamais aimé ce pays ale bɛ faransi min kɔ tututu la nin bilahi Musa Bugu mɔgɔ n'i ma kɛ silamɛ kɛ hɔrɔn ye farigan min b'a la ni faransi ye farigan in furakɛ farigan in kuma taalen fɔ transition faamaw ye bilahi suma walahi o k'u ka farigan in ta en charge faransi ambassadeur de y'a nɛgɛnɛgɛ ka don n'a ye ka taa n'a ye ka taa i y'a faamuya b'a la opération in kɛ ka pisi don a tɛgɛ la et pisi b'u bɛɛ la n'olu ye furakɛ olu ye piscine de placer kɛrɛ la pisi n'u ye pisi placer pisi de bɛ Mali pisi de b'an ka politicien caman na u b'u to dɔrɔn u b'a activer ka bana bɛ wuli donc a commande b'u bolo
a b'u bolo pisi de don a bɛ don dɔw ta bɛ don kɛrɛn na dɔw u b'a don u b'a fɔ ko alimɛtini bange kɔlɔsi bɛ cogo min na alimɛtini bɛ don muso la cogo min na a bɛ ten de u b'a don i la dɔrɔn k'a place a tɛ ye walahi maa caman bɛ Mali kɔnɔ n'Ala n'a kira cɛ u ma sa faransi ka pisi activé len don a bɛ téléphone ci ma k'i ɲininka ko bɛ cogo di n'i ko hali bi i bɛ ka jamana ko problème t'a la a b'a digi tugun i t'i yɛrɛ sɔrɔ dugu wɛrɛ la Turki ni fɛn ninnu na i b'i yɛrɛ faga Turkiw b'a dɔn Tunisiens b'a a piscine dɔn n'a bɛ mɔgɔ min na o b'a dɔn Mali politique a bɛ mɔgɔ min na Mali la o b'a bɛɛ dɔn donc an tɛ fɛ k'an da don kuma dɔ la quoi bi population tigɛlen a mɔgɔ caman dɛ parce que n'i y'a ta ka jate minɛ u ma se ka jiri population u ma se ka sécurité d'a ma u yɛrɛ ma baara yɛrɛ de kɛ quoi mais ngolu de tun bɛ u den ka terroristes financer ka taa k'u ta campagne na Kidali ka taa 400 millions sara olu de tun taa Kidali u bɛ 400 millions sara u bɛ 300 millions di Bamakɔ yan ka 100 millions di n'u sera Kidali o 400 millions bɛ bɛɛ b'a dɔn o bɛ bɛn waati ma o bɛ bɛn heure kelen de ma mɔgɔ kelen min bɛ yen n'ale ye 150 millions sara ale kulo bɛ na n'a sɔrɔ n filila montant na a bɛ se k'a bila commentaire la parce que a ka mɔgɔw bɛ ka vidéo lajɛ ale de ye 155 millions sara o bɛnna 20 minutes ma Algaba sɔrɔ ma ko 20 minutes don dɛ o 20 minutes fana caméra bɛ kɛ mɔgɔ damadɔ dɔrɔn la k'a jɔ o la ale de ye 155 millions sara a ye 100 millions di Kidali ka na 55 millions sara Bamakɔ yan a ka jamana olu de ka kuma k'u bɛ kuma armée ko la n'u taara depuis aéroport seman de bɛ o y'a sɔrɔ MLA kun don MLA de b'u sɛnsɛn ka taa u kan ka taa yɔrɔ min na o fɔlen don u ye a bɛɛ jateminɛlen don a mɔgɔ bɛ balolen u ka bɔ u ka sɔsɔli kɛ k'u ma wari di seman ma a don danga ma MLA kun don k'u ma wari di olu bɛna mun de fɔ Kidali minɛli la anw filɛ anw taara Kidali Maliyɛn bɛɛ bɛ ka girin k'u bɛ taa Kidali i ye ɲinɛ k'u bɛ taa Kidali n'u taara ni terroriste m'u minɛ ka k'u bɔnna parce que u b'a fɔ ko aw de y'aw na se nin ma n'aw kun y'aw jija ka fanga ta dɛ ka a ye wari min suɲɛ yan'a ka taa wari in mara dugu wɛrɛ la kun kan ka wari in dun ka wari in don Mali la yan parce que bi in na u tɛ se ka tɛmɛ hali Segu kan u bɛ mankankolonci fɛn fɛn na u dan ye Bamakɔ de n'o tɛ ne ni ɲɔgɔn koba kɛra e kun bɛ mun bɛ fanga la ni Kidali bin n'i bolo e kan ka fɔ de bɔ n bɛ taa Kidali n bɛ taa n ka militants lajɛ parce que u bɛ degun na e bon cadre politique min na ninnu kun kan ka lettre ci Assimi ma Assimi vraiment aujourd'hui nous les partis politiques souhaiterons quand même aller visiter Kidali wallahi u kun kan ka sɛbɛn an bɛ fɛ ka faama bila an ka bolo kan bi ni Ala cɛ Mali politicien kun kan ka anw taara don min na u ye gungɔlen kan u ma u ye mɔgɔ dɔw fɔ anw ye ko karisa b'aw cɛ la an ko ayi ko karisa tɛ don fo ka cɛ wuli mais u nana ka na u ka paix déranger ka n'u da don kuma la Kidalikaw ko anw ma ten ko mɔgɔ dɔw nana olu ka lafiya da don kuma la donc ni politicien minnu bɛ ni Kidali bin n'u bolo u kun kan ka lettre ci Assimi ma k'a fɔ Assimi ma bɔ Assimi an b'a ɲini fɛ vraiment Kidali binna anw de bolo Kidali ɲanafin an bɛ fɛ ka taa an yɛrɛ Kidali kan parce que au moins an ka parti tɔnden dɔ bɛ yen n'a sɔrɔ k'a fɔ ko u ka parti tɔndenw bonya b'u kɔrɔ aw dalen bɛ Bamakɔ yan a don ta bɔ ta téléso ni ɲɔgɔn cɛ a téléso yɛrɛ dɔ bɛ yen o kana se ka sabali o téléso yɛrɛ filɛ nin ye Seba ka arrêté ministériel de b'ale la haki wala haki ka to dɔrɔn t'a bolo arrêté de b'a bolo o y'a sɔrɔ marché talen bɛ ka d'u ma 10 millions 15 millions voilà bi fɛnɛ bon a téléso in ka sabali dɔrɔn a téléso in ka sabali sinon ale yɛrɛ bɛ ka exercer dans l'illégalité olu de b'u jɔ mɔgɔw ɲɛma k'olu ye journaliste ye k'olu ye fɛnw ye u bɛ kuma bɔ k'a sɔrɔ papier yɛrɛ t'u la yɛrɛ un arrêté o de kelen bɛ ka télé da la Aki ka autorisation kɔsa na de Aki ye lettre ci u ma k'a fɔ ma ko t'u yɛrɛ bila règle la ko autorisation ta u bɛ nin daba bon n'i ye nin datugu sa ko k'i tɛ transition fɛ ko parce que k'u tɛ transition fɛ ko la liberté d'expression mais est-ce que le respect des textes o liberté d'expression bɛ ɲɔgɔn sara la c'est pour ça ninnu tɛ se ka jamana in défend fo ka jɛ wuli u kun degira Usanbayi la ka wari bɔ fu wari bɛ bɔ k'a di nin ye nin ye u bɛ titiribaw sɛbɛn k'o tɔw bila dugu ma sinon journaliste sɛbɛlama baw bɛ yen hali sini olu bɛ ka bɔ ka débat baw ni fɛnbaw animer mais a la fɛn kɛra la ni bagabaga ni marché ye sinon olu fɔlɔ kun kan ka fɔ politicien ninnu ɲɛna bon komi Kidali binna u bolo a fɔra ko Kidali minɛ la a y'a fɔ faama ɲɛna n'a sɔrɔ tiɲɛ don ko Kidali minɛ la a y'a fɔ armée malien k'aw sécuriser ka taa Kidali o de kun kan ka kɛ politicien kun kan ka courage sɔrɔ k'o de fɔ Assimi ni ko Kidali minɛ la n'a sɔrɔ tiɲɛ don mɔgɔ da an kan ka taa parce que anw taara fɔlɔ min na an ye min y'an ɲɛ la walayi n'Ala n'a kira cɛ ka tubabuw to yen min yirala anw na ka bon ni nin ka taa don avion kɔnɔ ka mɔgɔw sunsuruli mais n'a tɛ se ka lakali quoi donc bi Kidali non u tɛ se k'o soutenir
ne y'o de f'i ɲɛna ni dossier taara ɲɛfɛ ko caman bɛ bɔ kuma in kɔnɔ e k'a bila i kunna kɛ 2014 ni bi cɛ accord bɛɛ taara accord tora ɲɔgɔn kɔ Barkhane nana Barkhane kɔfɛ Takuba nana u y'a bɛɛ enchaîner ka taa G5 Sahel ni fɛn ninnu paf i b'a fɔ k'u kun bɛ ka Kidali binni de kɔnɔ san 3 kɔnɔ san 4 kɔnɔna la accord 4 an bɛ taa min olu de bɛna fɔ bi wa an ka armée an ka sɔrɔsiw non i armée utiliser ka wari labɔ i ka armée tɛ dɛ donc vraiment k'a fɔ maliyɛnw ye u k'u hakili kɛ kelen ye foyi tɛ yen an tɛ CEDEAO la CEDEAO dama CEDEAO ka réunion de bɛ yen mais mɔgɔ n'i bɔra Mali kɔnɔ k'i taara Mali tɔgɔ la ko politicien a kana wɛrɛ tɔɔrɔ la o ka maliyɛnya bannen i bɛ taa CEDEAO dugu dɔ la yen komi dugu 12 don i yɛrɛ b'a la u bɛ nationalité kelen d'i ma parce que komi mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen mɔgɔ bɛ nin kuma in na a bɛ nationalité 2 ni 3 b'a bɛɛ bolo donc maliyɛn dɔrɔn tɛ dɛ dugu wɛrɛ mɔgɔw don maliyɛn dɔrɔn tɛ dɛ dugu wɛrɛ mɔgɔw don maliyɛnw k'u hakili kɛ sile la classe politique du Mali est avec la transition ka URD mɔgɔw fo nin yɔrɔ la yan parce que u ye kanga daɲi ko ni bɛ kuma ko n kana fɔ ko politicien bɛɛ parce que olu fura dama ka transition accompagner a ka processus n'a ka hakili kɔnɔ u k'o kuma ye tiɲɛ ka yafa deli u fɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn Musa Bugu k'aw yɛrɛ fo k'aw waleɲuman dɔn an minnu nana ka fɔ ma ko vraiment Ala ka an bɔ su la. Ayiwa maliyɛnw Mali kɔnɔ Mali kɛnɛma farafinna ani farajɛla an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn bi an kun wulila ka se Bumabel Jawara ma babu a tun bɛ ka tali kɛ CEDEAO ka sommet la ni ne bɛna dan sigi an ka bi babu la ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn diɲɛ na waati wɛrɛ wa salam.